gira u ka jamana kan. Senegalkaw fe fanga sinamaton ɲɛmɔgɔ Usman Sonko ale ka kiiritigɛw jalatigɛli kɛra bi juma sɔgɔma k'a bila kalo 6 o kaso la min y'a yira kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ ko a tɔgɔ o tɛna ye u ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔ la. Nunu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn k'a lase aw ma. Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an bɛ foli ni tanuni kɛ ka taa aw ma aw ka filɛli ko ani lamɛn ko ɲuman na k'a fɔ aw ye ko nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ sigili ye. Bi ye juma ye janvier kalo tile 5 san 2024 Malikura kunnafoniw bɛna lase aw ma Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Aw ka kunnafoniw filɛ. Mali jamana kɔnɔna la kunu alamisa Mali tɔgɔtigiba mɔgɔ 2 olu tun welela kiiritigɛlaw fɛ ka taa u ɲininka u yɛrɛ ka kuma fɔta dɔw la. A yirala k'a fɔ o maa fɔlɔ o ye dinɛma ye n'o ye Imam Banjugu Tarawele ye ani ka fara Mali jelimuso ŋaraba Aja Sumano kan. Mun de kɛra nin weleli ninnu senfɛ? O sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ VOA ka kunnafonidila Mariam Kuyate ale bɛ laseliw kɛ an ye a kunya kan. An k'o lamɛn. Imam Banjugu Tarawele ni ale tɛ maa dogolen ye sabula a bɛ wajuliw kɛ ka caya bɔlɔlɔsiraw fɛ. Kunu alamisa sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 9 waati wele bilala ma sariya tigilamaw ka sɛgɛsɛgɛli soba fɛ n'o ye BJ lɛri damadɔ ɲininkaliw kɔni kɔ ale kɔni bilala ka taa Bamakɔ kura kasobonba la n'o ye MCA ye. A minɛna waati min na mangani wɔyɔma kɛ sabula a baraɲɔgɔn imamu olu kɔni bɔla ka weleweleli kanda ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi maa si kana mankan kɛ min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka Imam Banjugu ale ka ko tɔw ko o gɛlɛya. An b'aw ladɔnniya Imam Banjugu ale minɛkun ye k'a ye kumakan faratilen dɔw de fɔ a ka wajulu kɛnɛ dɔ kan ka sanga fɛrɛ kɛnɛba min kɛla Kayikaw fɛ yen nɔ san yɛlɛma okumu kɔnɔ min yɛrɛ sigila sen kan muso cɛsirilenba dɔ fɛ Mali kunkanko la n'o ye Batulu Niyangi ye. Sariya tigilamaw kɔni y'a yira k'a ye kumakan minnu fɔ k'u bɛ se ka maaw kɔni lamuruti ka ɲɛsin fariya walew ani ka gɛlɛya yɛrɛ don basigi la. Ni waati in na Imam Tarawele ale bɛ Bamakɔ kura kasobonba ko 4 ni ɲɔgɔn cɛ a ka kiiri don o bɛna kɛ masikalo nata o tile 7. Kunu o alamisa kelen fɛnɛ na min ye Mali dɔnkilidalaŋaraba dɔ ye Jeli Aja Sumano ale fɛnɛ welela sariya tigilamaw ka sɛgɛsɛgɛli soba fɛ ka sababu kɛ k'a fɛnɛ ye kuma faratilen dɔw fɔ ka ɲɛsin furancɛla tɛmɛfanga ɲɛma fo ka taa se a ka baarakɛtaw ma. Aja Sumano ale lamɛnna kunu la ladilikan ani bilasiralikan caman kɔni dila a ma sariya tigilamaw fɛ ani ka sɔrɔ k'a bila ka taa a ka so. An bɛ se ka fɔ Aja Sumano ale kɔni purukutula sabula ni waliya in kɛli a ka dɔgɔ kosɛbɛ sariya tigilamaw ka sɛgɛsɛgɛli soba fɛ n'o ye BJ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. An bɛ taa Niger jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ k'u bɛna lajɛli kɛ ka taa u ka lɛnpokow fanfɛ min bɛ tali kɛ u ka kɛnɛma nɛgɛjuru sira weleliw kan ni o bɛ wele nanzarakan na ko appel international. Ni hakilina ninnu tar'u fɛ ka kɛ ni gɛrɛntɛw ye min sigira u ka jamana kan kabiri finitigiw ye fanga dafiri juillet kalo tile 23 san 2023. Mohamed Touré VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Washington. Fanga ye sariya sen yamaruyalen dɔ ta walasa ka sale min bɛ tali kɛ jamana wɛrɛw ka taamaw dabila la n'a bɛ fɔ a ma ko tati ka labɛn ko kura ka hakɛ fitinin sigi dugukolo kan weleli kama Niger ka kɛɲɛ ni kunnafoni sɛbɛn nin ye min kalanna foroba jabaranin na. A tun banna san 2022 nka ɲangiliw minnu kɛra anw ka jamana kan ka da kan a jɛtɛra ko nafa b'a la ka nin sale nin bila sen kan ko kura n'a y'a lajɛ ka ɲɛ a bɛ se ka wari miliyari 20 ni kɔ bɔ jamana nafolo sɔrɔ sira nafa kama ka euro miliyɔn 30 sɔrɔ san kɔnɔ a y'o fɔ ka fara kan hakɛ min bɛna bɔ weleli la minnu bɛ don Niger jamana kɔnɔ o ma fɔ fanga y'a jira fana k'a ye san 2024 baarakɛ nafolo ta min bɛ bɛn sefa miliyari 2,653 ma n'o ye euro miliyari 4 ye k'a jira ko ɲangiliw sariya tiɲɛnini ni hadamadenya siratigɛ la ɲangili minnu bɛ senna marabolo jɛkulu ɲɛmɔgɔw fɛ marabolo ni diɲɛ kɔnɔ fɛrɛ kuraw n'a kun ye ka sɔrɔko daminɛ ko kura olu yamaruyara n'o ye dɛmɛni ye kɛn yɛrɛ ye siratigɛ la bɔli ka baara dɔ bila sen kan ka nabara kɛlɛ ani salen sarabaliya o bɔli ka kɛɲɛ ni fanga ka fɔta ye jago balili nin ye dumuni sɔngɔ wuli ka fɛnw nafamaw dɛsɛ fura fana sen b'o la
Amta Senegalikaw fe u ka kiritigɛ soba ye jalatigɛli kɛ ka kɛ n'u ka fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Usmane Sonko ale ka kirikow lahalaya ye a yirala k'a fɔ ko a bilala kalo 6 o kaso kɔni na fɛn min ye fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Usmane Sonko ye k'a tɔgɔ tɛna se ka ye u ka jamanatigisi kalata la min kan ka kɛ février kalo tile 25 san 2024 VOA ka kunnafoni dila ka bɔ Dakar Naman Jara ale b'o kunnafoniw lase. Senegali fanga sina ɲɛma Usmane Sonko ni y'ale kɔni sen bɔlen jamana kuntigi kalata la février kalo tile 25 nata la Dakar kiritigesoba kelen ka kiri fɔlɔ ɲangili sɛnbɛntiya ani minisiri Mamba Ɲa cɛ hakili jiginna mai kalo tile 8 tɛmɛnen kalo 6 ɲangili tun dara Usmane Sonko kan ani sefa wari miliyɔn 200 k'a ye kalon siri minisiri Mamba Ɲa la foroba nafolo nambarali la n'a hakɛ ye sefa wari miliyari 29 ye ani k'a ye kumakan juguw fo ka ɲasi Mamba Ɲa ma kuma min tora mɔgɔw da kiiri bannen kɔfɛ kunun pewu o ye Usmane Sonko sen bɔlen jamana kuntigi kalata la bawo kalata sariya sen 30 min tɔgɔ article L du code électoral o sariya sen in b'a jira ko ni mɔgɔ min ɲangira kiiritigɛla fɛ ka ban k'a man kan a tɔgɔ ka sɛbɛn kalata lisiw ka san 5 kɔnɔ ka damina don min ni jalakili kɛra kan o kɔrɔ ko Usmane Sonko n'a bɛ kaso la kabini juillet kalo tɛmɛnen bɛna san 5 kɛ a tɔgɔ tɛ sɛbɛn kalata lisiw kan Senegali an bɛ waati min cɛbɛ minnu y'u ka kalata kaɲini sɛbɛnw bila sariya sunba la n'o ye liste de parrainage ye walasa u ka cɛboya ka sɛnbɛntiya olu hakɛ ye cɛbo 79 de ye u cɛ la mɔgɔ 7 de ka cɛboya sɛnbɛntiyara sariya sunba fɛ fɔlɔ cɛbo dɔw sen bɔra la bawo k'u ma sariya labato dɔw fana ka kaɲini lisiw mɔgɔw ma dafa bawo n'i b'a fɛ ka kɛ cɛbo ye Senegali jamana kuntigi kalata la a ka kan cɛbo o cɛbo ka Senegali jamanaden minnu bɛ kalata kɛ i ka ba 45 ni 235 bolonɔ sɔrɔ u cɛ la walima wasaden 13 bolonɔ mɔgɔ 7 minnu y'u ka cɛboya sɛnbɛntiya fɔlɔ sariya sunba fɛ olu cɛ la Dakar maire kɔrɔ Khalifa Sall b'a la maracɛkulu ɲɛma Amadou Ba jamana kuntigi kɔrɔ Abdoulaye Wade denkɛ Karimu Wade nka halisa kalata kaɲini lisiw ka kɔlɔsiliw bɛ senna sariya sunba la a bɛ ban janvier kalo tile 20 nata la Nama Jara Dakar VOA Bambara. An bɛ taa Israel jamana kan nin ye a kalo 3 ye fitinɛ kɔni donnen don u ka jamana finitigiw ani Hamasi finitigijɛkulu cɛ bande Gaza kɔnɔ a yirala ka fɔ dɔ farala mugu fudunba kan bi juma sɔgɔmada in na kunnafoni naba minnu sɔrɔla o kuɲɛ kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Moribo Danbele ka bɔ Washington ale b'o lase. U ka nin fɛɛrɛ mun yirala Yoav Gallant fɛ ni ale kan ka jamana ka fanga ka yamaruya sɔrɔ fɔlɔ hakilila kɔni tilannen don nin waleya in kan ni ale kɛlen don ka yira ko larawuli baara minnu bɛ senna Gaza ko a bɛna to senna ko fo u ka mɔgɔ minɛnenw olu ka bila ko ani fɛnɛ mun ye Hamas ale ka saridasuya larawuli baaraw ani mara yɛrɛ fanga ka se k'o nagasi ani ka se ka u bɛ dankarili ani ka se k'u ka saridasu fanga k'o nagasi Gallant ale ka kuma la damadɔ yanni nin waleya cɛ Ameriki jamana ka kɛnɛma ko minisiri Anthony Blinken ni ale bɛna tagama kurakɛ ni arabula bani sirela ka saridasuw ka minisiri Yoav Gallant ye a ka fɛɛrɛ fɔlɔ a y'o yira mun bɛna Gaza kɛlɛ kɔfɛ mankan in daminɛnen kalo 3 ni tile 2 mankan in daminɛnen Hamas ka ɲɛmɔgɔ filanan ale ni kɛnɛ karaba bɔlen a la o kɔfɛ Ameriki jamana ka kɛnɛmako minisiri a bɛna kuma waleya minnu kan ka ta joonɛ yaasa ka se ka adamadenya tɔpɔtɔli dɛmɛw ko fanga d'olu la Gaza kɔnɔna la ONU ka kuma la ani baɲumankɛtɔnw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ o yɔrɔ la États-Unis ma sɔn fɛnɛ bani sirela u ka minisiriw ni o ye k'a fɔ u bɛ weleweleda kɛ ko u ka kolon juifu k'olu ka sigi ka taa tuguni Gaza ni nin kɛlɛ in banna ani u bɛ weleweleda la Palestine jamanadenw ye k'u ka bɔ ka diɲɛ minɛ bani sirela y'i kalen k'a fɔ ko fo a ka dankari Hamas a kɛlen ka dankarili min ta ka u sɛgɛrɛ u ka dugukolo kan octobre kalo tile 7 ni a ye mɔgɔ 1440 ni o de fagara senfɛ AFP ka jate la kunnafoni minnu dira la ka bɔ bani sirala jamana ɲɛmɔgɔw la a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 250 olu de minɛna Gaza ni mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna o y'a yɛrɛ sɔrɔ ka sababuya kɛ bɛnkan dɔ ye novembre kalo laban na ni kɛlɛ in na a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 22 ani 400 ani 38 bande Gaza la k'o de ni kɛnɛ karaba bɔra la ni a fan caman ye muso ani denmisɛnninw jate minnu kɛra Hamas ale ka kɛnɛya minisiriso fɛ. An
bɛ to farafina ani diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoni o hukum kɔnɔ an bɛ taa Egyptekaw fɛ u ka jamana faaba kɔnɔ Caire a yirala k'a fɔ fitinɛ jugu min ni o donnen don bande Gaza kɔnɔ Hamasi finitigi jɛkulu ani Israel jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ kɛra sababu ye nazarala tɔnba Union Européenne ka ciladen Joseph Borrell ani ka fara Amérique jamana ka ciladen kulu ɲɛmɔgɔ kan n'o ye Anthony Blinken ye ni maa fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi juma min kɛra arabula fanfɛ jamanaw kan Moyen-Orient kɔnɔna la kuma ɲɔgɔnya donna u ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ ni dabali telimaw u bɛ k'o ɲini cogo min na fitinɛ u bɛ se ka dala faga cogo min na Israel finitigi jɛkulu ani Hamasi ka jɛkulu cɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Kore o kɛɲɛkɛyan fan fɛ n'o ye Kore du Nord ye a yirala k'a fɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye mugujugu lobi 200 ni kɔ ɲɔgɔn ci bi juma sɔgɔma ka taa kɔgɔji fanfɛ yɔrɔw la yɔrɔ min ni o filɛ nin ye ka taa Kore o woroduguyan fan o gun kan o wulikajɔ hakilina baara minnu sigira sen kan a yirala k'a fɔ k'u ka dugu min n'a bɛ wele ko Yonggong ni ka fara Bengyong kan ni dugu fila duguden minnu ni olu tun bɛ a fanfɛ yɔrɔw la kɔni sera ka lasago yɔrɔ la walasa mugujugu ci min bɛ sen na a kasara kana se ka bin u kan a yirala o senfɛ k'a fɔ fɛn min ye wulikajɔ hakilinaw ye o jateminɛliw bɛ sen na diɲɛ jamanaba camanw fɛ i n'a fɔ États-Unis jamana VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la an balimaw an ka foli b'aw ye k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔna lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye aw bɛ se k'an sɔrɔ VOA Bambara ka bɔlɔlɔsiraw kan Facebook, YouTube ani Instagram kan Malikura kunnafoniw bɛ kala se Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6 na VOA soba kɔnɔ Washington DC ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Irak jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kunnafoni bɔra u ka jamanatigi dankan yɔrɔ n'o ye Mohamed Said al-Sudani ye a ye a lase k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnya sira jijilen minnu ni olu tun bɛ u ni États-Unis jamana cɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔnkiri ni hakilina ninnu taara ka kɛ ni Iran jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye jalatigiba dɔ ye min fagara Bagdad o taabolo o kunkankow ye walasa an ka se k'a ɲɛdɔn Kayatu Traoré VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington ale b'o kunnafoniw lase an ma Sudani ne a ka fanga ne u jigi bɛ kuluw kan minnu ni Teheran tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo la ye laseli kɛ siɲɛ caman dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na k'a fɔ ko a ka laɲini ye ko dunan lakanakɛkulu ninnu ka bɔ Irak ni hakilina ninnu bɛ kan ka kɛ dɔ bɛ kan ka fara fitinɛ fanga kan waati minnu na ani Bani Israila ani Hamas cɛla kɛlɛ min bɛ senna kabini kalo 3 ani bi cɛla la kɔlɔlɔw bɛ kan ka jigin ni barika ye Irak ani larabula tɔw kan alamisa don na sɔrɔdasi jalabatigi dɔ ani Arakat al-Nujaba tɔnden dɔw fagara l'Amérique ka drone ka gosili fɛ hakililajigila Arakat al-Nujabat ye a shahadala Habibulu fara ye sɔrɔdasi kan yɛrɛ ye kulu Iran dɛmɛbaga kɔrɔw nga an bɛ don min na i ko bi u faralen bɛ Irak ka furuba fanga sɔrɔdasiw kan Washington ye Irak faaba kɔnɔna gosili in kɛ yɛrɛlafasali waleyaw ye k'a sɔrɔ Sudani ka gouvernement ye a kɔn ne ka tila ka a kɛ lakanakɛ dɛmɛkulu min ɲɛmɔgɔya bɛ l'Amérique bolo ka binkani waleyaw ye kɛnɛ kan bi juma la Irak premier ministre ye a kantigɛ da yira ni a sɛbɛntiyali ye ka dansigi kɛ duniya dɛmɛbaga u ka nin lakanakɛ kuluw la ko sabila k'u ka sigili kun banna cakɛda ka kunnafoni bataki ka laseli la min ye a yira fɛnɛ k'a fɔ ko tɔnsigi bolodalen bɛ a taabolo kan don nataw la min senfɛ u bɛna siraw jira tɛmɛ kan ka kɛ minnu fɛ yaasa ka dansigi kɛ kulu nin ka sigili la Irak kitawajjɔ Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali dembe ani jembe fɛn min se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don mana an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn bi diɲɛ dilan bi bɛn de don Ala ka bɛn sabati Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan Ala kira bonya kama sɔli ala rasul ka
ka tɛmɛni kunnafoniw ye an bɛ taa burkina faso jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bobo julaso a ka dɔgɔ muso kunda muso minnu tɛ fara ɲɔgɔn kan bobo julasokaw fɛ ka kɛ kulu ye k'u ka tɔn sigi min bɛ wele ko pari musolakaw fɛ a kunba dɔ ye warimisɛnnin ko mago o bɛ se ka ɲɛnabɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nisɔndiya ani damu kɛnɛ kan o kama bi VOA banbara ka laselikɛla Njayi Sanu ale wulila ka se a musokulu dɔw ka tɔn kɛnɛ kan a ye kunnafoni min sɔrɔ u bolo tɔnw bɛ tɛmɛ cogo min na an k'o kunnafoniw lamɛn. Tɔnsigi kɛra laada ye bobo julaso musolakaw fɛ lamusa sibiri karidon o kɛra musow ka bɔ joona ka segi sulonw ye tɔn o ye furu dagakolo ci anw fɛ n ka muso ni tɔnsigi can na a tɛ bɛn ara ye n'a ko a bɛ taa fanga na a b'a fɔ an ka furu de wuli soit i bɛ tɔn fɛ ou bien i bɛ ne u bɛ ɲɔgɔn suruku taama u bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ cɛ caman banilo a ma o muso ka ye tɔn kɛnɛ kan pewu an donna bobo sugu fiyɛra Idrissa Traoré ye jagokɛla ye n y'a fɔ n ka madame ye a kana intéressé tɔnko yɛrɛ la parce que a tɛ bɛ dɔra débira fana nana kɛ u ka asidiya ka ca kojugu dɔw fana ka ko ye taara tɔn yɔrɔ min se tɛ min ye o bɛ na ta o kɛta le fɛ kɛnɛ kan nin bɛ maa bila ko caman na Abdul Razak kɔni fɛ muso dɔ yɛrɛ bɛ bɔ ci don joona n'a fɔra ko furumuso a kan ka bɔ ka taa janjuba ka yɔrɔ la d'ici 22 heures b'a sɔrɔ a tulu kɔnɔ a ma ye fan don maquillage kelisɔn ni ale ni bazɛn kalanban don o ɲɔgɔn da ale ko nura b'a ye n'a ka cɛ ka ko ma ye fanga lɔ a bɛna kamele a la kɛnɛ ma min bɛ se k'a d'a ma ala n'a musaka caman muso dɔw y'o sen bɔ tɔnko ra i n'a fɔ Adisa Kasamba sisan ka tɔn tuma bɛɛ u bɛ san ka wuli bɔ jeliw bɛ sɔn n'a bɛ taa koko yɛrɛ dumuni wari n'a degunna a ka gɛlɛn a ka di n ka don ara mɛ wale tɛ kama sɔrɔ tɔn tɛ bi ko ye Fatu Ture ye maakɔrɔba san 70 ni kɔ ye a n'a farafansiya aw ye ko bi tile taalo tiɲɛna an y'a sɔrɔ a duga dara janjoba bɛ kɛ ka taa u ka so kɔfɛ fɔlɔ tɔnsigiw tun bɛ kɛ ka ladilikan ɲumanw di ɲɔgɔn ma mɛ sisan tɔn ni wari t'i fɛ ni ɲɛmɔgɔ cɛ ɲɛnama t'i fɛ i tɛ se ka tɔn sigi ko a ka 20 heures kɛ sanga wuli ye o ti muso furu ni danbe ye dɛ kɔɲɔmusow bɛ donna minuit 1 heure minnu fana bɛ bɔ fitiri kan u ka taama daminɛ u bɛ tugu ele kɔ kɛ dɔw yɛrɛ bamuso n'a fakɛ m'a lɔn ni bana min ye a bɛ taa se cɛso la dɔrɔn o bana bɛ wuli a kɔni b'an sɛgɛra bi na sigi ko ɲuman maa ɲɛ kan ka bɔ a fɛ an y'o sɔrɔ fan VIP jɛkulu la ka bɔ sarafalaw kin na an taara bɛn u ka ɲɔgɔn yelo ma min ye araba ye nunu ka tɔn sigi ne tɛ wari ko dɔrɔn kan ko ye u ka ɲɛma ti sanu ye ɲɛfɔri kɛ an ye u ka kow taga buru an bɛ cotisation kɛ ka se ka an bolola baaraw yɛlɛma tan dɔ fɛ komi a sumalakɛ a n'a tigɛtigɛ nunugu la ni ko fana bɛ mɔgɔ fɛ an b'a filɛ feerenikɛ wari nin yɛrɛ kɔnɔna na anw bɛ se ka joli fara ɲɔgɔn kan ka se ka tigiramɔgɔ dɛmɛ a ka problème kɔnɔna na maa baden le nafa sɔrɔ tɔn sigira bobo julaso i n'a fɔ Bibata Sanu min ye faro feerebaga ye ne y'a cɛ 20 ka ye n y'a daga jago fana kɛ n'a ye i bɛ se ka i den école sara n'a ye an ka baro tagabolo bɛɛ na cɛ bɛɛ banni tɛ muso ka tɔn sigi ma Adama Jinko ye ale ye bobo kobida baarakɛla kɔrɔ ye tɔndenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka projet monter ka se ka juru yɛrɛ sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye tɛndenw bɛ yiriwa o bɛ se fɔlɔ ka jamana yɛrɛ dɛmɛ ka tɔn sigi ka taa kɛ janjoba dɔ ni malo zamɛ dumu ye Njayi Sanu bobo julaso VOA banbara tɔgɔra a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA banbara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen to Burkina Faso jamana kan hali bi u ka denmisɛn sifin dɔ min ye musolaka ye ale bisimilara bi musow ka kɛnɛ kan ni makofɔlen ye n'o ye Angelique Ouedraogo ye ka baara bɛnnen don nɔni ma min kɛra sababu ye ka tɔgɔ kɛ ka kɔbaw ni babaw tigɛ fɔ ka na États-Unis jamana kan ya VOA ka kunnafonidilaw wulila ka sɛgɛrɛ a kunnafoniw bɛɛ lajɛlen bayɛlɛmana Kayatu Traoré ani VOA banbara ka fasirikɛlaw fɛ ka bɔ Bamakɔ an ka jɛ an k'o kunnafoniw lamɛn.
bi malikura musow ka kɛnɛ kan an bena kuma muso farikolo ɲɛnajɛkɛla waraba dɔ kan min ye siraw ta ka a ka sanfɛ kalanw a n'a ka farikolo ɲɛnajɛ baaraw fara ɲɔgɔn kan waleya min tɛ fɛn nɔgɔman ye Angelica Ouedraogo ne a bangira décembre kalo tile 4 na san 1993 waati la Burkina ye nazaraw be min wele ko nage ne to dun kan an b'a fɔ ko nɔni kɛla waraba ye a sababu la a ye jɔnjɔn caman ta a ye nɔni nin digi a bangedugu Burkina san caman baara gɛlɛn kɔfɛ muso bangana tɔgɔbatigi ye sanfɛ kalanw n'o ye doctorat ye fara a ka farikolo ɲɛnajɛw baaraw kan l'Amérique duguba Stillwater Oklahoma mara la VOA Bambara ka laselikɛla Blanche Sanu ani Yakuba Ouedraogo taara a nɔfɛ a sigiyɔrɔ la ka ɲiningali tɛŋune sɛmɛ a la an k'a lamɛn. J'ai toujours aimé le bleu, le ciel, l'eau, la piscine. La piscine est toujours bleue. Bulanama kadine ye ka kɔrɔ sangolo ji piscine yɛrɛ furadama o ye bulanama ye 2 ou 3 ans. a daminɛna kan to duguma kalanso la o y'a sɔrɔ n si bɛ san 6 la n hakili la n ka degeli teliyara kalo damadɔ tɛmɛlen kɔfɛ san 2 ni san 3 tɛmɛlen kɔ n ye sen don jamana ka ɲɔgɔndanba la n ye jɔnjɔn filanan sɔrɔ karawulu la ani jɔnjɔn fɔlɔ barasi la kabiri o kɛra san o san bɛ n sen don jamana ka ɲɔgɔndanba la. Il y avait plus de nageuses dans ma catégorie. Waati dɔ kɛra la n ɲɔgɔnna muso tun tɛ yen min bɛ se ji la catégorie cadette junior ani senior la tiɲɛ yɛrɛ la npogotiginin tun tɛ yen i n'a fɔ ne ɲɔgɔnna o kama ne ni kamalenninw de tun bɛ kɛ jamana ɲɔgɔndanba sanfɛ ne nana ɲɔgɔndaba kɛnɛ kan mɔgɔw bɛ ɲɛ bɛ n na u b'a fɔ a filɛ nin ye tuguni baro tɛmɛna ni mɔgɔ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ o ko ma ko yala n jagoyalen de don ka taa joona wa n y'a fɔ a ye ko tiɲɛ na ne bɛ nɔ ka bɛn ka waati ma san min dar'o kan jila ɲɛnajɛ tɔnba ɲɛma kɔrɔ monsieur Christian Tamini y'a fɔ n ye ko Angelica i ka teli ni bɛɛ ye o kama an bɛna taa ni ye dunuya ɲɔgɔndanba la Italie san 2009 na o kuma de la a bɛɛ daminɛna. De la solidarité olympique. Et cette bourse-là, je l'ai eue quand j'étais au Burkina. San 2012 kɔnɔ n ye olympique jɔnjɔn bourse dɔ sɔrɔ Burkina ka da kan n tun bɛ ingénieur kalanso dɔ la n tun tɛ se ka taa centre la ka da n ka kalanso tun ka gɛlɛn ani a sɛbɛntiyalen tun don n tun ka kan ka to yan n tun bɛ n ka degeli kɛ Burkina ani dɛmɛ tun bɛ n bolo wariko fan fɛ o yɛrɛ de ye n dɛmɛ kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la o de kama n jiginna duguma seconde 30 la siɲɛ fɔlɔ la i n'a fɔ Burkina muso farikolo ɲɛnajɛkɛla fɔlɔ ka tɛmɛ nin baara in kan. Le plus grand objectif de tout nageur ou tout athlète. Jeux olympiques ye farikolo ɲɛnajɛkɛla bɛɛ ka laɲini ye n'i sera ye o y'i selen ye a dan na n selen ye n kabakoyara k'an ye Jeux olympiques la Londres. J'étais vraiment heureuse d'être là-bas et tout ce que je voulais c'est rendre le peuple burkinabé et mon pays fier de moi. Angelica is a great trainer. Angelica ye kalanden ɲuman ye a bɛ mɛn farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔw la cogo min na a bɛ mɛn piscine fana na tentɔ baasi foyi t'a farikolo la an bɛ waati min na ko sisan. Fitness right now. Go. $39.3. Good. La natation est difficile, surtout au Burkina. Nɔni ye farikolo ɲɛnajɛ ye min n'a a condition ka gɛlɛn kosɛbɛ Burkina a bɛ daminɛ min na o ye ji ko ye parce que ji sɔrɔli o ye faamako de ye nka musow fɛnɛ bolo kunsigiko fɛnɛ b'a la f'i ka i kun dilan yaasa ji kana don a kɔrɔla la k'i kunsigiw lakana ka fara o bɛɛ lajɛlen kan farikolo yɛrɛ baara cogoyaw ka daminɛ i kamankun na kana se farisogo yɛrɛ ma fɛn minnu bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka sungurudenninw décourager a kɛli la. Qui décourage certaines filles. Tu n'as jamais vu l'université, n'est-ce pas? Regarde derrière. Donc, yeah, c'est joli, c'est très très joli. Au début, la famille m'a vraiment soutenue. Ba daminɛ wagati minnu na n ka somɔgɔw ye n dɛmɛ n fa yɛrɛ wagati bɛɛ a bɛ ɲininka yala i ye gagné sɔrɔ wa n b'a fɔ n ko awɔ walima a b'a fɔ kɔri dɔ ma se sɔrɔ i kan cɛ wa muso n b'a fɔ n ko awɔ o ɲininkali façon ninnu a kun b'olu de kɛ n na. When I look at her, I see strength. N'i ye n jɔ k'a lajɛ n bɛ muso cɛsirilen de ye a ɲɛ kan o jijali wale minnu bɛ labaara fɛ min faralen don a ka hakilina ni kekuya taabolow kan de bɛ ka sira ɲumanw don a kɔrɔ nin farikolo ɲɛnajɛ in na a ka ɲi kosɛbɛ. Angelica is
Angelica ye ne teri de wa mɔgɔ ɲɛnaman ba n ye wagati sɔrɔ k'a dɔn ani k'a kanu I b'a fɔ n balimamuso n hakili la bɛɛ bɛ Angelica dɔn. Mon objectif sur le plan sportif. Ne ka farikolo ɲɛnajɛ haju ye min ye bi o ye Paris kɛnɛw de ye minnu kan ka sigi san 2024 nata la n b'a la ka baara kɛ kosɛbɛ yaasa n bɛ se ka don o ɲɔgɔndan kɔnɔna na. Le sport et les études, c'est possible pour tout le monde, surtout pour les femmes. Nin tun ye musow ka kɛnɛ ye bi Malikura jɛmukan kan an kumana Burkina Faso farikolo ɲɛnajɛkɛla musoba ŋana dɔ de kan n'a tɔgɔ ko Angelica Ouedraogo a k'an bɛn waati wɛrɛ aw ni cɛw ka kulomajɔ la. Enfants, elles peuvent le faire. Les femmes sont fortes. Ça bâtit la personnalité d'une fille. Kadani kan sisan Chaka Traoré ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ ko lamɛn. Farafina serantolontan cɛ kɔrɔbalenw ka ɲɔgɔn kunbɛba min kɛnɛ bɛna sigi Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ni janvier kalo tile 13 nata ka taa bila février kalo nata tile 11 Coupe d'Afrique des Nations ko don a labɛnni hukumu kɔnɔ Mali bɛ Guinée Bissau bisimila badenya serantolontan ɲɔgɔndan dɔ la a bolodalen don ka bila sibiri janvier kalo tile 6 la stade du 26 mars la Bamako ni nɛgɛ 19 dana gosira a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ badenya ɲɔgɔndan laban don Mali bɛna min tan ka sɔrɔ ka Côte d'Ivoire sira ta janvier kalo tile 11 nata san 2024 na Mali ni Guinée Bissau ka badenya serantolontan ɲɔgɔndan bɛna kɛ chiflɛ belebele ye n'i b'a dɔn ko Côte d'Ivoire jatigi ni Guinée Bissau de bɛna CAN korum karili ɲɔgɔndan tan janvier kalo tile 13 nata o de la a ɲɔgɔndan nafan ka bon kosɛbɛ wa jamana fila ninnu ma minnu bɛna u niyɔrɔ ta CAN in kɛnɛ kan Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chel ka cɛden caman bɛ Bamakɔ kabini décembre kalo tɛmɛnen tile 27 Mali ni Guinée Bissau ka badenya senatolontan ɲɔgɔndan in bɛ ka labɛn kosɛbɛ Mali senatolontan fédération fan fɛ kabini décembre kalo tɛmɛnen tile 29 a ye billet sɔngɔw fɔ VVIP n'o ye maaba kulu fɔlɔ ye mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen don sara CFA wari 20,000 billet VIP n'o ye maaba kulu filanan ye mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen o don sara CFA wari 10,000 chaise zone A ex orange mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen don sara CFA wari 2,000 chaise zone B ex bleu mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen don sara CFA wari 1,000 chaise gradin o don sara mɔgɔ kelen CFA wari 200 Mali ni Guinée Bissau ka badenya ɲɔgɔndan in bɛna kɛ sababu ye ni samata sɛgɛw supporters bɛna ta k'an bɛ di serantolontannaw ma yanni u ka Côte d'Ivoire sira ta hali n'a y'a sɔrɔ maliden caman de bɛna ye senkɔrɔmadonoli la Côte d'Ivoire kɛnɛ kan Mali farikolo ɲɛnajɛ minisiriso bɛna taa ni supporters mɔgɔ 1000 bɔɲɔgɔnko ye Côte d'Ivoire kɛnɛ kan o sen tɛ malidenw na minnu bɛna taa n'u yɛrɛ ye ka da kan serantolontan ka d'u ye fo k'a fɔ a to ten a ka ja a bɛ ka tan Côte d'Ivoire jamana kan min ni Mali bɛ dancɛ bɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dansigi aw ka jɛmukan na k'a lase aw ma k'a fɔ farafina dolantanba min bɛna kɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ n'a bɛ daminɛ janvier kalo tile 13 san 2024 min ye CAN san 2023 ye VOA Bambara bɛna kunkun n'a ɲɛɲɛ tɛntɛn ka di aw ma n'a ka fasirikɛlaw ye Washington na ani minnu bɛna kɛ Mali fan wɛrɛw fɛ fo ka se Côte d'Ivoire jamana kan ka folikan ni tanuni bila ka taa an kanubagaba dɔ yɔrɔ min b'a lamɛn sanga ni waati bɛɛ lajɛlen n'o ye Sikasokaw ka cɛgɛlɛn ye Balaji Sise a b'a lamɛn sanga ni waati bɛɛ lajɛlen an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'a ye nin waati in na k'a fɔ aw ye ko bi jamukan na bɛnna Sekaw ka cɛjan Cheikh Cero fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ an balimamuso dɔ bolo jamukan lasera aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ waati wɛrɛ Alabasagola, Nikoko Kera, Kaleno do la mere Dieu, si la meluko, Allahu Akbar, Allah ese, Kere Chenuko, Masaba Matika Duaye, Mori Basimo.